Bismillahi Maliactu donc kibaru keneka bi jumaye mekalo kile muga ani shegi anga foli be aw bella jale kabini o sigirola bi kibara munu bambulo ga dokuluka odo ode ka fo Kimparana du kono ayela ka fo ko e majugu wala do kono tala ka keno ni e makele mun bonera anila aywa kibara munu sirama wula ya na ka fo ko e mi e mekalo kile muga ani woroyi ko e Kimparana e fenetu daga rola no e gendarmerie kulu daga rombe dugu dondala ko e majugu kono tala ume mobile konna ku nyasi ni yero ko folo na kata e maju wala kon ta nyasi anga ni finitigi numa aywa wala kono la dugla don ya ida ka foko e finitigu jija ko sobere ka fera bela jele ke wala sa wese ka ni maju nunu kono mile to gamna ko ga ko e ni maju nunu kono bulla aywa ko e nunu kono ta to ko uye e dugla dengele ngoni faka aywa ko ulu kono kele kan ima kele ngoni faka ko ulu kono tara ma kon taro ni ma ko fole nunu kono tara yoromna aywa akina jigina ma ida ka foko e samba fla ani muwan kono la e kerengana yala uti kalula ko ni waliya nyona do de la ka keno no o kera e finitugu daga yoro la ani miye ye kaso bombaye ani ye fana ko majugu mun kono ni waliya nyona fana keno o se fe ni e finitigi kelen kon fatura ani miye e kaso la koroshi bado fana ye ko o fana kon fatura aywa o temene ga be kibara wala mamblu ga dokuluka o de ka fo Tombouctou ayira ka fo ko e Minusma mauka e bulu fara do kon beno ko e majugu wala do kon tara kanyasi uluma aywa kibara mun sira ma ko nyala wula ida naka fo ko mi mekalo klim kwa ani wolonvla kono nay ko e Minusma mauka e bulu fala do be no no uli e burkina kauka e kelege domi ko ulu koni yela la dugu jukoro mugu do kan e Tombouctou fa ve aywa ko en wala en kon na ulu kele nga yela dugu jukoro mugu do kon ka ko e dugu jukoro mugu intirani ulu koni o wala ya kon se fa ida la ka fo ko ma kon ma fatu nga ngomi e ma nani koni ko ulu koni e jogina ko sobere aywa ma munu be no nul ulu koni jogina ko ulu cera ka tanu be Tombouctou kene so la wala sa ulu se ka furake to gamina aywa kambi wakati mina ko bi ma koni ma boga ira ka fo ko ulu le no ni wala ye ko etamaselo kon be ga ira ka fo ko en wala bo ndo majugu wala kon fe sabula ko e korole majugu buga e wala nu ta to gamina ka nyasi ni ma ko fele nu ma ko apole be o do fe nga me wakati mina ko bi ko e akon ma do ma kele mu ni wala ke ka nyasi e ni Minusma mo kon aywa o te benega be kibara wala mambulu ga dokuluka o ka fo Kidal ayira la ka fo ko e dugu jugoro mugu do koni kera sababu e ka mafla koni e bonani la ani maduru kon be no ko ulu kon jogina ko sobre aywa kibara mun sera ma wula ayira la ka fo ko mekalo kile muka ani wolonvla korona la ko e Kidali fanfe kere na la tesadi cercle konna koni etama e mobili do le koni ko ale koni kumbi ga bo Niger ki kunyasi malba ko ulu koni yele la dugu jugoro mugu do koni ka aywa ulu koni yele le ni dugu jugoro mugu ka ayira la ka fo ko mafla be no ko ulu bonaruni la maduru be no ko ulu koni jogina maduru mun be no nulu jogina ko mafla koni ba ula ko ulu ka jogini koni jugara ko sobre aywa ambe wakati mina ko bi ko Minusma mo koni de me do ni ma ko fele nune katanu e kena so la wala sa u se ka e frage to gamina aywa ayira la ka fo ko ma fa fa ko meni tama muli kono ku be bo Niger jamana le koni ka aywa kibara kunchela kibara wala mbambulu ka dokuluka o de ka fo coronavirus bana koni e kuna fonuka ministre som sigile me kenya o kumuna lulu kona ayira ka fo ku bana duniya sanga ni wakati bana intaka buluna anga jamana kono o e seben kura bo seben metalike ka bla mi e mekalo kile mu ani wolonvla yi ma munu be no nulu karjigira coronavirus bana sela anga jamana kono ko e ma sabai ko wa ko ma kono to fana kon be no ko ulu kene yara aywa ko alibi anga kena so la ko ma muga ani kele kon be no ko ulu koni be e furake libolo koni ma e coronavirus koni o kum kono la aywa ira la fo ko ni ma muga ani kele na ko ma kono to koni be no ko ulu ta ka ju ko sobre alibi coronavirus kirbare o koni e fanfe ayra la fo ko kamini bana nduna nga jamana kono fobi ko ma munu be no nulu garjigira ni bana ko beta ma bata ani nani ni keme flani biduru ni kono to ko ma bata ani nani ni keme flani biduru ani kono to na ma munu be no ni ala e uluga kalfa minula ko e ma keme duru ale koni ni eta ani nani koni wa ma munu fana be no nulu koni kreana ko e ma ba kono to ale ni keme duru ni muga ani saba koni aywa ambe dom honna ko bi ma munu be no ni siga kelen dula wa nugu be kena tigla mo ko ni ka bulu kan kula koloshi ko beta ma ba kele ale ni biulum vla ani kele honna aywa ambal ma woni ne ko ni ku anga bi don kibaru e ka dokuluka ani ci awa kuluma jola o ka be dona nata